ye juillet kalo tile 26 ye san 2021. Aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔkanna la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkanna ma, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la. Anw bɛ baara la Mali kunnafoni na aw de kama, sanga n'a ka wagati ka kunnafoni jɛlen ɲini ni ka na o di aw ma. An ka todunkan o cɛɲɛ na, nin ye a waati selen, a y'aw bisimila. An b'an ka bi kunnafoni daminɛ ni fɛn min ye sa, i n'a fɔ aw bɛɛ b'a kalama cogo min na k'a fɔ maa dɔ kɔni ale tun y'a laɲini ni ka an ka camancɛ fanga jamana ɲɛma n'o o ye colonel Assimi Goïta ye k'a bɔnɛ a ni na an ka juma misiriba o kɔnɔna la, an ka faba kɔnɔna la yan nɔ sa. Nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko cɛ in yɛrɛ kɔni ale ntanyana. Nin kuma in fɔra an ka gouvernement maaw olu fɛ kunun kari. U b'a yira k'a fɔ ko halisa ko sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na k'a sababuya kɛ nin cɛ in f'a ka dɔn fɛn min kɛra a sata ye. A kɔni tun man kɛnɛ a fari la, bana yɛrɛ de kɔni juguyara ni ka taga a fɛ. Gouvernement u y'a yira tuguni fana k'a fɔ jamanadenw na ko hali n'o y'a sɔrɔ nin cɛ in kɔni ale ntanyana, ko sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ to sen na. Lafɛbugukaw fɛ yen nɔ, araba sufɛla la n'a bɛnna juillet kalo tile 22 san 2021, an ka polisilakaw ni yen sigida maaw u kɔni karila ɲɔgɔn na fo ka kɛ sababu ye sa ka maa kelen o bɔnɛ a ni na. O de la polisi ɲɛmaayaso olu kɔni ye sɛbɛnfura ni k'a bɔ k'a yira k'a fɔ ko polisi si o kana boli maa nɔfɛ ni u ye maa min fiyɛ n'a m'i jɔ, i kɔni i k'a tigilamɔgɔ ka plaque numéro i ka o ta, nka kɔni dagalen tɛ i ma i ka bolimafɛn ta ni ka tugu a tigilamɔgɔ o nɔfɛ. U kɔni y'a laɲini polisilaka bɛɛ fɛ ko maa o maa ni e kɔni de ma kɛ sababu ye ni ka nin sɛbɛnfura bɔlen kura ye ale labato, u kɔni bɛ ɲangili da i kan min ni a bɛ juguya kosɛbɛ. An ka lakɔli karamɔgɔ olu fana kɔni ye sɛbɛnfura ni ka o bɔ min ni a bɛ ka munumunu. Sɛbɛnfura in yɛrɛ bɛ fɛn min ko fɔ sa, o de ye k'a fɔ an ka kalandenw n'o ye an ka lakɔlidenw ka san laban ɲɔgɔndan ye sa, ko o kɔni baaraw k'u bɛna dan sigi o la min ni a bɛ daminɛ bi juillet kalo tile 26 san 2021 an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Ɲɔgɔndan ninnu yɛrɛ sa min n'a bɛ daminɛ kapu, dɛfu, baki, bete fo ka taa se IFM mɔgɔw olu ta ma. Lakɔli karamɔgɔw ka fɔ la sa ko n'i y'a mɛn ko ɲɔgɔndan o bɛ kɛ kalanso la, ko k'a sɔrɔ olu karamɔgɔw olu sen de bɛ a la. O de la u y'a laɲini an ka gouvernement maaw fɛ ko fo ka u ka article 39 na ka o sigi sen kan. An bɛ taa Segu, maa 20 o bɔnɛna a ni na, maa 500 ni maa 40 olu joginna, maa 300 fana sirabakan kasara o la min ni a kɛra kalo saba laban in la san 2021. Nin kunnafoniya in kɔni dira juillet kalo tile 23 sɔgɔmadafɛla la protection civile ma olu fɛ. U y'a yira tuguni fana k'a fɔ ko dɔ de bɛ ka fara sirabakan kasara o kan kalo saba daminɛ fɔlɔ in yɛrɛ o la. Menaka sanba o de nana Menaka dugu o kɔnɔna la juillet kalo tile 21 sufɛla la min ni a daminɛna su nɛgɛ kanɲɛ 2 fo ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 7 o ma. A dugulamaw kɔni u ka so kɔni caman o binna, a kɛra sababu ye sa ni ka u bɔ u sigiyɔrɔw la. U yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko olu ka dugu o kɔnɔna la ko san o san de ni ji mana na a bɛ tiɲɛni ni ka o don olu kun. A bɛ sen na kabini san 1982. Ayiwa, nin wagati in na an bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ taa Kɔngokaw olu fɛ yen nɔ, u ka sanfɛ kalanden dɔ o kɔni bɔnɛna a ni na u ka polisilakaw fɛ fo ka taa se maa dɔw fana olu joginna dɔgɔkun laban in o la. U ka polisi ɲɛmaayaso fana olu y'a yira k'a fɔ ko marifakisɛ kɔni o kun ma dabɔ nin kalanden ninnu kama, u kɔni tun y'a dabɔ k'a ci sanfɛla de la, nka a sera denmisɛn ninnu olu ma. O de la u y'a laɲini Kinshasa kalanden ninnu fɛ sa ko u ka u hakili ni ka o sigi k'a sababuya kɛ kiiri tigilama olu kɔni bɛ na dan sigi nin ko in na. L'Américain ka jamana jɛma ni o ye Joe Biden ni sa bi tɛnɛ juillet kalo tile 26 san 2021, a bɛna Irakiyɛnw ka minisiri ɲɛma ni ka o bisimila a ka so jɛmanba in o kɔnɔna la, ka kɛ ni l'Américain ka wolomasiri tabaw sa minnu ni olu kɔni kɛra sababu ye ni ka binkanni wale caman ka o jɔsi u ka dugu jamana o kɔnɔna la sa, n'o Irakiyɛnkaw ka jamana kɔnɔna ye. Kunun kari, Irakiyɛnw ka minisiri ɲɛma ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni mako tɛ l'Américain na u ka jamana o kɔnɔna la bilen. Ayiwa, Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ ni kunnafoni de tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan. Aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na. N'Ala m'an ka jɔnya joona, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan. Yalo cɛ sa, a y'aw hakili to aw yɛrɛ la, aw ka tila k'aw hakili to aw kɛrɛfɛmaw la. Aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.